Somogo. Ça va? Ça va. Pour bajiti la. Basosti. Awa. Une femme. O kɛra mɛnɛ. Si. A kɛra tile fila ye an ma ɲɔgɔn ye. Ko n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ basi t'i la. Basosti na. Ah tiɲɛ na o diyara n ye. Ah alhamdulilah n bɛ Ala tanu. Ne yɛrɛ bɛ Ala tanu. Awa. Moral bɛ cogo di? Ça va alhamdulilah. Ah o diyara n ye kojugu. O diyara n yɛrɛ. N bɛna lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ cogo min na yan nɔ. Walayi tɛ cogo jugu foyi la yan nɔ. I bɛ nin minɛ kana jɔ a la dɛ. Ayi a ka ɲi nɔ. I delila sa. E ma foyi nana ne lajɛ de yan. Walayi i ka layidu o bɛ ne bɔ walayi o bɛ ne bɔ. I delila ba ne yɛrɛ de y'a di. Kana jɔ a la dɛ. I y'a mɛn wa? I ye na maloya dɛ. I delila han. I bɛ nin kɛ k'i boloma dɛmɛ. I ni ce i ni baraji. A ka dɔgɔn dɛ nka kana jɔ a la. Ayi nin ma dɔgɔ nin bɛ baden de kɛ. Ala ka dɔ bila a ta yɔrɔ la. Ala ka n'a ta yɔrɔ la. Ami ami. Nin bɛ to n kɔnɔ dɛ. Wa kelen yɛrɛ ka dɔgɔ e la. Normalement ne kan ka malo bɔrɔ de san ka n'o di e ma. Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni saya kɛr'u fɛ yen ni bangebaaw taara mɔgɔw bɛ ɲin'u kɔ han alors que an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de k'an hakili to ɲɔgɔn na n'a kɛra ten sigi bɛ diya. I bɛ denmisɛnnin caman ye bɔlɔn kɔnɔ manamanako ni fɛnw na cɛ kunda muso kunda a caman ye nin de mɔgɔ de sɔrɔ min bɛ don u jigi kɔrɔ o de b'u bila nin surtout musomanin i bɛ caman ye sungurubaya ni fɛn ninnu na se de t'u ye u bangebaaw tanyana o de b'u bila o manamanako ninnu na ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ni bangebaaw tanyana ni ka bangebaaw tanyana a ka kan an ka hakili to olu la se ni fitinin man ye an ka se k'o k'u ye o de ye hakilila ye donc ne tɛmɛ k'i lajɛ fitinin min bɛ n bolo k'o d'i ma komi wagati ka gɛlɛn sisan. Walayi e filɛ nin ka nin kɛ nin sigida in na bɛɛ de fɛnɛ ni ɲɔgɔn na kɛ nin fo ni ye nkalon da mun na dɛ foli yɛrɛ kelen a tɛ ne da kɔnɔ ne bɛna kɛ yan sigi ɲɔgɔn mɔgɔ ye c'est tellement que u bɛɛ ye financé quoi depuis ne ba bana don fo ka na bila bi la est ce que ni ne y'a f'i ye ko an ma daga sigi an ka du in kɔnɔ i bɛ da la yan dumuniw de bɛ bɔ yɔrɔ la ka na jigin yan nɔ ne b'o de dun ne ni n kɔrɔkɛ fila bɛɛ donc ne tɛ se k'a fɔ n bɛ mɔgɔ fo ala de b'aw bɛɛ sara depuis n'an mansaw tanyana fo ka na bila bi la ni ne y'a f'i ye ko daga tɛ sigi an ka du kɔnɔ e bɛ da la dumuni de bɛ bɔ sigiɲɔgɔn du kɔnɔ ka don an kan yan walahi ala an tɛ se k'a bɛɛ dun ne ni n balimakɛ yarɔ kɔni ne tɛ se k'a fɔ n bɛ dɔ fo ka dɔ to bɛɛ de kɔni y'a kɛ ne ye ala de b'u bɛɛ sara. O ɲana kojugu ni mɔgɔ bɛ ka se k'i hakili to du la tiɲɛ na o ka ɲi kojugu. Wa i fɛnɛ ta in ma bɔ n kɔnɔ dɛ. Ayi nin tɛ foyi ye. Kana n'a miiri k'i ye 1000 ci yan dɛ a bɛ i n'a fɔ i ye jigiya 100 de di ne ma tan. Ayi nin tɛ foyi ye wagati de ka gɛlɛn. I ni ce i ni baraji ala k'i sara. Ami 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 n bɛ sira ɲini fɔlɔ. E kelen ya. Awɔ. Ayiwa ala ka se ni ɲuman ye. Amina yarabi. I ni baraji. Awɔ n bɛna fɔlɔ. Awɔ k'an fo. Nin dun ye aba togo jumɛn lama jumɛn ye bi. O kuma i bɛna n faga ni jatigɛ yan. E bɛ ka ne wele ne yɛrɛ bolo ko kojuguba dɔ de bɛ mun bɛ yen. Jagoya ye jaabi tigɛ kɛ n'i tɛ ɲuman kɛ foyi tɛ yen nɔ ne tun bɛ k'i wele ten komi i ɲɛna k'i bɛ ne ladon. O ye denkura ye gɔyɔ la bi dɛ. E ne bɛ kɛlɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ yen nɔ e bɛ ka ne wele ne yɛrɛ bolo kojuguba dɔ de bɛ yen. Kojugu foyi tɛ yen nɔ n ye n sigi k'a miiri nin wagati laban in na n yɛrɛ tun lafiyalen tɛ parce que souvent n bɛ n sigi n bɛ miiri la donc n ko n b'i wele ka kuma i fɛ mais n t'a fɛ bilen i ni ne cɛla kuma k'u bɛ tɔgɔ ka y'a la bilen est ce que i tulo bɛ n ka kuma la. Fanta. n bɛ nin kelen ni juru don i la mais a kana se 2 dɛ. Fanta ne yɛrɛ kɔni dabali de bɛ ba i la ne t'a dɔn e ye mɔgɔ qualité min ye diɲɛ kɔnɔ ne ye kuma sugu bɛɛ f'i ɲɛna pupe ko la ne k'i ma n ko ne ni pupe tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen n ko ne n'a farala a mɛnna ne t'a dɔn e bɛ kun wɛrɛ de nɔfɛ o don o kuma kulonkɛ kuma dɔrɔn e taara ka t'i yɛrɛ kɛ fɛn i b'i yɛrɛ la papa mun de bɛ yen. Mun na ne tɛ n yɛrɛ ladimi est ce que e kan ka pupe tɔgɔ la kuma fɔ ne ɲɛna e kan k'o fɔ ne ɲɛna. A tɔgɔ in fɔli fana ye kojugu. Ayi a tɔgɔ kana fɔ ne ɲɛna de e yɛrɛ bɛ pupe dɔn e ni pupe tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ e bɛ tila k'o tɔgɔ la kuma fɔ ne mɔgɔ min sigilen don a bɛɛ ma kɔrɔlen mɔgɔ b'a dɔn ne n'o bɛ segin ɲɔgɔn ma n'o bɛ sɔrɔ e la tuguni yan na n tɛ n yɛrɛ ladimi. O kuma e dalen tɛ ne la. Ne ma da i la fɔlɔ dɛ. Ne delila ka n dalakan d'i ma diɲɛ kɔnɔ ka tila ka bɔ a ma.
in ala ni ɲɔgɔn cɛla la cɛ hali ni jugu ye zonzanni a fɔ ka tulo ka jan sa ne t'i dɔn ni ye e bɛ ka changer san turu wallahi ne tɛ ka changer dɛ wallahi e de bɛ ka to ne bɛ ka changer ne bɛ se ka n sigi cogo di ka poupée ninnu e la jan na ko ne tɛ dimi e kuma fɛ tɛ tiɲɛ ya ne tɛ se ka n sigi an diɲɛ cɛ jan na ko ne tɛ kɛlɛ kɛ dɛ ni ne y'a ye ne b'a kɛlɛ kɛ piyan o y'a ye ni diɲɛ cɛ ye ko wɛrɛ de kɛ ne ma kojugu wɛrɛ kɛ o ne y'a tɔgɔla kuma dɔrɔn de fɔ ne t'o jaabi kun dɔn e b'o fɔ ne ye mun na e n'a kun tɛ ɲɔgɔn fɛ wagati min na ne tɛ yan nɔ ne yɛrɛ b'e ɲininka o ne bɛ ka poupée kɛlɛ mun de la o bɛ ka digi e la olu dabila sa ne ka kɛlɛ kun ye min ye dɛ i ni poupée de tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni ko min tɛmɛna an k'o kɛ ji bɔ ne ye wa ne t'a dɔn e bɛ segin o kuma kan kun na o aw bɛɛ dalaminɛ kala tɛ ko bamakɔ kanu tɛ sa ne bɛ se ka n sigi cogo di ka e lajɛ o ye tɔw ta de o tɛ ne ta ye e yɛrɛ b'a la ma dɔnniya baliya dɔn i jɔ sa ne yɛrɛ kɔni ni e cɛ fana y'i dama ne ma d'a la ni jinɛ t'i la o tuma dɔw la i bɛ wuli k'i yɛrɛ la dimi sori dɔɔnin kɛ sa sori nin kɛ sa ko bɛ cogo di tɛ cogo la i b'a dɔn i ɲɛnafin min bɛ ne la sa ne ta kuma jugu ne ma nin dabila i bɛ crise kɛ ka n faga wallahi han wale ne yɛrɛ i ka ɲɛnafin ba de tun bɛ ne yɛrɛ la ne yɛrɛ tun t'a dɔn ne bɛna kɛ cogo min na yɛrɛ sisan an bɛ tile fila in la an bɛ sortie dɔ organiser c'est possible n bɛ fɛ ka fɛn kelen de ɲini i fɛ n b'i deli i k'a kɛ ala yɛrɛ de kama an ka poupée ko in bɔ an cɛ quoi pour que an bɛ se k'an ka fɛ kɛ normal la e k'e yɛrɛ lajɛ i kunsigiw bɛɛ ferekera han i tɛna digi siɲɛ kelen awɔ n bɛ tila k'a digi kɔfɛ n'a ye ɲɔgɔn ye kɔfɛ n b'a digi problème t'a la i b'a dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ ne kunkolo digi cogo o cogo n'i ye min bolo don a la ne tɛ se ka satisfait quoi yɔrɔ wallahi wallahi tuma e t'a kalama de n b'a kalama kɛ an b'a kɛ don min na ah bon e de b'a lajɛ n'i ye den sɔrɔ sinon tout le temps an t'a kɛ samedi ye ok y a pas de souci samedi samedi kɛ 22h problème foyi t'a la o kala min na oye komi n tun bɛ denmisɛnnin dɔw la so kɔnɔ n bɛ don kɔfɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i bɛ wele yan awɔ n b'i wele d'accord problème t'a la oye n yɛrɛ bɛna taa baarayɔrɔ la oye ne b'an jɛ nse somɔgɔw baasi t'u la kɔri baasi t'i la jaso bɛ yen umar ya awɔ ma umar ye mun kɛ ne ba a ma fosi kɛ ne bɛ sisilakaw fɛ yen nɔ mais comme n y'a mɛn ko a tun bɛ taabolo min na a y'o taabolo bila o de y'a to n nana nɔfɛ an ka tɛ sigi sinon foyi tɛ yen ne ba fo ka n lafiya sisan umar bɔra ni e y'a faamuya cogo min na ni bɛɛ kun y'a faamuya ten an tɛ sɛgɛn o ye tiɲɛ ye ne ba sabu umar kun bɛ cogo min na mɔgɔ caman kun bɛ ɲugun a la nka a ka ca ala fɛ a kun bɛ ko o ko min na a y'a bɛɛ dabila o diyara n ye ma ye sa Umar tun bɛ cogo min na o k'a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ fili man jugu dɛ min ka jugu fili la n kana se ka sigi n kɔ Umar yɛrɛ seginna kɔ a diyara an bɛɛ ye i ma ye ne yɛrɛ y'a laɲini ko n bɛna a fɛ an ka se ka teri sigi parce que quartier kɔnɔ yan nɔ ni mɔgɔ kɔni change la kɔni a ka ma don a la a ye kɔrɔli min kɛ a ka ɲinɛ o kɔ a ka a bilasira a ka se ka taa sira bolo ɲuman fɛ a kana se ka segin kɔrɔli ma fiyewu mais n'an bɛɛ y'a bila k'a tun bɛ juguman na ne ba a ma nɔgɔ dɛ a bɛ se ka kɛ hakilina wɛrɛ bɛ na la a bɛ sigi o juguman kelen ma. ne fa ala y'i tiɲɛ an ma dɛ sabu e n'ale min filɛ nin ye donc e de sababu bɛ na kɛ umar a kun bɛ ko o ko min na a y'a dabila de mais a bɛ na sira ɲuman ta tuguni. ala k'o kelen ma. nin diyara n ye koyi ne fa ne ko e yɛrɛ tɔgɔ. ne tɔgɔ Isa. Isa awɔ mais umaru a taara baarayɔrɔ la parce que sisan a bɛ musoya baara dɔ de la donc i bɛ na fitiri waati i bɛ na sɔrɔ yan. problème foyi t'a la ne ba. awɔ o la yan n'o cɛ n yɛrɛ bɛ te san ka bila aw ɲɛ. ne ba a ma sɔn ma dɛ n'a nana an yɛrɛ bɛ na ni te. Umar kelen ka nin ko in dabila n kɔntannen ba de don.
Ne ma ni ba bɛɛ ka laɲini de ye masa bɛɛ ka laɲini ka den ka sira ɲuman de sɔrɔ ok n'a kɛra ten i ka mun fɔ o la fitiri waati ni nana i bɛna sɔrɔ yan n b'i ka ci fa ɲɛna awɔ ne bɛna sira ɲɛ awɔ o diyara n ye ka mun fɔ awɔ n b'i ka makɔrɔbaw fɔ problème foyi t'a la u na ala ne ka Umar kɛra maa ɲuman ye sa ka sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ si kun tɛna Umar ɲini yan wallahi nin diyara ne koyi san kɔni bɛ se k'an daga sunɔgɔ ala i ni ce e de ye nin don yira an na bi n kɔntana Elai mun bɛ yen nɔ Elai tɛ yan ara Siaka kan jumɛn bɛ yen nɔ Elai ko kan jumɛn bɛ yen wa o ma bɛna ne da bɔgɔti ka taa n'a ye dɛ k'i ka da bɔgɔti min b'i ka so yɛrɛ de déplacer kan bɛ yen nɔ e t'a dɔn wa ne mun ye e mun ye Elai san i banna dugu muso bɛɛ la bi ni Pupe sunguruba ye ni ɲɔgɔn cɛ sa yɔrɔ Pupe mun ye tuguni ko Pupe mun ye i bɛ ka tila k'i yɛrɛ kɛ kalabanci de ye tuguni a Fanta de taa dɔ f'i ye Fanta taara dɔ fɛ ja tiɲɛ don jumɛn cɛ Elai ne y'a fɛ n hali ni e tisora dugu in kɔnɔ ne ara ne b'a mɛn ne m'a kuma fɛn na cɛ sa fɛn tɛ ni Pupe cɛ i bɛ ka tila k'i jɔ ye tuguni de ka tila ka ne bugɔ dɛ b'i bugɔ Elai b'i kiri yɛrɛ n bugɔ han ko fɛn tɛ ni Pupe cɛ wa diɲɛ na t'a la n bɛ se ka dɔw yɛrɛ la dɔɔni ka tɛmɛ n kan parce que Pupe ye sunguruba ye Fanta ma aw ya n ko Fanta ye aw ye mun manamana ko ya kun tɛ ka mun kɛ ɲɔgɔn na Fanta ɲɛna et puis bonya yɛrɛ tɛ ko la bilen yɛrɛ i bɛ n'i jɔ fugariya la ko fɛn tɛ e ni Pupe ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ne ko i t'i hakili sigi dɛ e bɛ pɔnpɔn ka na tantɔ k'a don ta a bɔtɔ ko Fanta ye nin fɔ Fanta ye nin fɔ mun kɛra a ɲɛna o ni tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye kelen yan n'i ma taa dɔɔnin ɲɛ t'i la dɛ e ɲɛ tɛ ne na e ɲɛ bɛ se ka kɛ ne ye cogo di han e ni Pupe Elai ne ko maloya t'aw la bilen yɛrɛ de ya Elai e yɛrɛ ɲɛ fara la complètement manamana ko jumɛn bɛ e ni Pupe aw bɛ k'aw bari ɲɔgɔn na kɛnɛ ma Pupe ta bɛɛ bɛ Pupe dɔn n'a ta ye koyi o ye sunguruba ye e y'i tanga jugu yɛrɛ tanga bɔ i yɛrɛ kan ka ban Elai kɛ e b'a kalama Pupe nana mun na ne fɛ yan e b'o dɔn Pupe nana mun ne fɛ yen ne ka sira t'o la bilen e ka sira t'o la ne ka sira foyi t'o la ne t'o ɲɛɲini yɛrɛ ara i tɛ tiɲɛ dɔn an ka ko in yɛrɛ an ka kan tan parce que ne tɛna explication wɛrɛ foyi de d'e ma bilen nin ko ka ɲi tan tɔ Elai ko mun tɛ so sa n bɛna nin da sisan sunɔgɔ bɛ na n kunkolo b'a dimi don kɔmɔla bɛ Elai bɔ kɔmɔla tɛ i tɛna Pupe ɲɛ don ne na sigida in na yan koyi i tulo bɛ ne na han i tilala ma tila Elai ni muso wɛrɛ don ne b'o faamu sunguruba cɛ bɛ jɛ musow la yen a tɛ kun ne ara fɛ et puis aw manamana ko i b'a kun ta ka bɔ ne kan i y'a mɛn n tɛ don aw manamana ko la e de ye ne ka manamana ko a b'i bolo dɛ ne de y'a f'i ye n t'i ka ko la bilen an ka ko bɛɛ bila yan nɔ an bɛna sigi i ta la bɔ ni an ka datugu ne bɛ Elai mun dɔn n tɛ Elai ye Fanta ye min fɔ o de ye tiɲɛ a y'a baara de